kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seru sila maraka fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka fama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ntɛnɛn janvier kalo tile 14 san 2019 kunnafoni labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka fama fɛ sori gindo dɔgɔnɔkɛ fama k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Direction régionale de la police du district de Bamako a dugɛnɛmana ye bisimilali kɛ jumadonya tɛmɛlen ye a tun bɛ nisɔndiya kɛnɛ kofɔ ka ɲɛsin a ɲɛma Saka Buran Sidibe ale ni a nɔnama maa 5 olu ka jɔyɔrɔ sɔrɔ o hukumu kɔnɔna ni o jɔyɔrɔ dir'u ma kabini janvier kalo tile fɔlɔ san 2019. Sana kalanso min bɛ kɛnyɛrɛye siratigɛ fɛ Institut des sciences politiques et relations internationales et communication bakuruba fɔla ISPRIC a ɲɛma Dr Mohamed Gakou a n'a nɔnamaw u ye kɛnɛ sigi sibiridonya tɛmɛlen u ka kalanso dugɛnɛmana na Badalabugu kulu sanfɛ ka nisɔndiya k'u dankɛnɛmaya samɛsamɛ foli ani u ka baarabolo kuraw k'olu ɲɛfɔ maaw ye. Festival Vivre Ensemble n'o y'an ka maya kɛ ɲɔgɔn fɛ ale weleweleda tako sabanan o waliyara a bɛna kɛ février kalo tile 8 ka taa bila tile 12 nata Tombouctou. Don wɛrɛ la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan dani na aw ni ce maraka fama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'o de fɔ. Direction régionale de la police du district de Bamako a ɲɛminɛ Saka Buran Sidibe a n'a nɔnama 5 Banyango jɔyɔrɔ dira olu ma jamana fangamarabaw fɛ kabini janvier kalo tile fɔlɔ san 2019. Directeur régional police du district o tɔgɔla Saka Buran Sidibe ale ni commissaire divisionnaire Bouakar Sidibe contrôleur généraliya o dira olu ma. Moro Jara, Ismaël Traoré, Amadou S. Jakite olu kɛra commissaire divisionnaire ye. Sergent Jakarja Traoré ale kɛra sergent chef ye. Nin ɲanajɛrɛ kɛnɛ in a kɛra u limanaw u baarakɛɲɔgɔnw u ka ɲɛmaw olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan. Colonel major Deburukoa Sora ale ye gouverneur du district ale tun bɛ kɛnɛ kan. Colonel major fɛn min ka dɔn ka fɔ contrôleur général de police Musa Ag Infayi n'ale police directeur ɲɛma ye ale tun bɛ kɛnɛ kan. Saka Buran Sidibe a ye kuma ta n'o ye contrôleur général kura ye a n'a nɔnaw tɔgɔ la a y'a ka nisɔndiya jira. A bilama kuma in bɛ gɛlɛya ne bolo tellement ne nisɔndiyalen ba don wulada in na ni n tɔɲɔgɔn mɔgɔ 5 ka fara ne yɛrɛ ka mɔgɔ 6 an ye jala sɔrɔ ɲɛna ne kɛra contrôleur général ye n ka adjoint fana kɛra contrôleur général ye mɔgɔ 3 b'a la n'olu kɛra divisionnaire ye dɔ kɛra sergent chef ye donc vraiment an bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen bɛ wulada in na o de kosɔn an y'an somɔgɔw an teriw an baarakɛɲɔgɔnw an'an ka ɲɛmɔgɔw police directeur gouverneur le maire alors an ka fama bɛɛ an y'u wele ka na u kana vraiment dugawu k'an ye o bɛ mɔgɔ nisɔndiya parce que n'i bɛ baara kɛ i ka ɲɛmɔgɔ k'a f'i ye k'a fɔ san yɛlɛmana i ye cɛsiri min kɛ a ka kan ka kɛ sababu ye i ka taa ɲɛfɛ alors n'i taara ɲɛfɛ o la vraiment o ye nisɔndiyaba de ye donc ni n tɔɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen an b'an ka famaw fo k'u fo kosɛbɛ parce que olu de bɛ anw ka kow sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ min ka kan n'a ye min man kan n'a ye bon n'a dir'i ma ça veut dire que e ka kan n'a ye donc o ye nisɔndiya ko ye donc o de y'a to n ko nisɔndiyalen don bi kuma yɛrɛ tɛ ne da bi. Dɔ faralen baara kan dɛ. A dɔ kɔni faralen de baara kan parce que ne ka danaya kuraya de k'a f'i ye k'a fɔ an dalen wulila ka kɔrɔ an bɛna min d'i ma sisan i bɛ dɔ de fara a kan parce que dɔ farala a bɛ komi dɔ bɛ fara i kun bɛrɛ kan donc n'o dun kɛra i tɛ se ka sanfɛfɛn min sɔrɔ i bɛ ligɛligɛma k'o sɔrɔ dɛ bon a b'o cogo de la alors vraiment ni dɔ farala kan an bolo tɛ jigin fiyewu an ka souci min b'an na bi o ye sécurité ko in an tɛ décourager bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ insécurité bɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ bi mais anw ka jamana ta kɛlɛ ne nana ka n'a tɔ juguya mais o n'a ta o ta an b'an cɛsiri su an b'an cɛsiri tile pour que vraiment lakana in a ka se ka sabati o y'an ka tagabolo ye. Kuma tatɔ gouverneur fɛ gouverneur du district colonel major Deburukoa Sora ale ko Saka Buran Sidibe maa don maa min ni faso kanu b'a la maa don maa min n'a cɛsirilen bɛ a ka baara la a ka jija n'a ka cɛsiri o de y'a to bi u bɛ baara min na n'o ye maaw n'u bolofɛnw lakanali ye o bɛ ka ɲɛ sɔrɔ faaba kɔnɔ yan a ko foli ni tɔnin ka taga di cɛ in ma k'a sababu kɛ n'a ɲɔgɔnna 2 tun bɛ polisiw cɛla bi cɛsiri ni jija la a ko baara kun na nɔgɔya kosɛbɛ wa u dan b'a la k'a fɔ a nɔnaw na cɛya k'a sababu kɛ a na kɛ ɲɛdama ye. Directeur général polisi tɔgɔ la contrôleur général Musa Ag Infayi ale ye foli tanni ta ka ɲɛsu ma a ko nin ye nisɔndiya de ye ale bolo k'a sababu kɛ fɛn min ka dɔn k'a fɔ ɲɛmaw ma ale ka maa sugandile ka o fo a bɛ komi ale yɛrɛ de fora wa jɔnjɔn min n'o dir'u ma n'o ye jɔyɔrɔ kura ye
a ko a ta fanga ala ka d'u ma dɔ fara u ka cɛsiri kan yaasa fɛn min ka dɔn k'a fɔ danaya min n'a danbɛw kan a bɛ se ka kuraya hali bi ka taa fɛ ka dɔn k'a fɔ directeur régional de la police du district de Bamako a ye layidu ta k'a fɔ min n'a ɲinina u fɛ o na kɛ u ka taabolo ye jija su fara tile kan fɛn min ka dɔn k'a fɔ waati gɛlɛn olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na u na maaw n'u bolofɛnw u n'a bɛɛ lajɛlen ka lakanda hakili jiginna b'a yɔrɔ la k'a fɔ Saka Buran Sidibe min filɛ n'a kɛra contrôleur général ye a bɔra 14e arrondissement de la avril 2016 ka na directeur régional ya la o kɔfɛ an b'a dɔn k'a fɔ a ka baara kanu n'a ka cɛsiri kosɔn o y'a to a ye ɲɛ sɔrɔ ko caman na san 2 dɔrɔn a nana directeur régional ya la a ye ko caman kɛ mun bɛ ɲɛtaa siraw a bɛ olu ko fɔ. Sana kalanso min bɛ n'an ko ma Institut des sciences politiques relations internationales et communication ISPRIC kɛnyɛrɛ ye sana kalanso don a ɲɛma a directeur général Dr Mohamed Gakou a n'a nɔnamaw sibiridow ye kɛnɛ sigi kɛnɛ min n'a bɛ samɛ foli kɛnɛ kofɔ ka tila ka u ka baarabolo kuraw ka ɲɛfɔli kɛ olu la maaw ye san 1999 kana bila san 2019 la o ye san 20 ye ISPRIC kɛnyɛrɛ ye sana kalanso in a ye san 20 sɔrɔ sana kalanso ale bɛ o de kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu n'olu bɛ hakili jo nɔfɛ u ka kalanbolo olu kɔnɔna na nin tun ye kɛnɛ ye Dr Gakou ale ka fɔla n'ale ye ISPRIC o ɲɛminɛ ye samɛ ka tila k'u ka baarabolo ka ɲɛfɔli kɛ olu la. An bɛ san yɛlɛma hukumu kɔnɔ cakɛda fɛn o fɛn bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ alors n'i y'a jateminɛ a bɛɛ n'a a gɛrɛnna mɔgɔw don a bɛɛ n'a ka baarakɛ mɔgɔw don a bɛɛ n'a jɛɲɔgɔnw don anw ka hakilina la fara ɲɔgɔn kan de ka di an ye kosɛbɛ komi an ye wele las'u ma u kan na an ka dɔw kɛ ɲɔgɔn ye san kura in na k'a kɛ kɛnɛya ye bɛɛ bolo k'a kɛ bɛn ye k'a kɛ kɔrɔta ye ani k'a kɛ wasa ye an ye ŋaniya de ta an ye an baarakɛɲɔgɔnw wele an y'an teriw wele an y'an jɛɲɔgɔnw wele an bɛna an to fana la an ka alors kalan gafe minnu bɛ yen n'o ye san fɔlɔ ye n'a bɛ f'o ma ko master olu fana ka baara kan ka daminɛ dɔgɔkun 2 ɲɔgɔn an bɛna nin cogoya in fana lajɛ ka ɲɛfɔli caman kɛ o la walasa mɔgɔw ka faamuyali caman sɔrɔ a la an ye kura an ye fɛn caman fara a kan i n'a fɔ ɲinan droit de l'homme bɛ yen droit de l'urbanisme bɛ yen sciences criminelles bɛ yen donc o n'a ɲɔgɔnna caman donc mɛ da ye mɛ tigila ye n'a bɔra anw na k'ale s'u ma ko t'a la ani ɲaamɛ t'a la san 20 kɔni alhamdulillah bɛ min taabolo don wa tile damadama fana don fana nka an bɛ se ka min dɔw la ISPRIC a ye diɲɛ ye a n'a denmisɛnninya a bolila kosɛbɛ a wagati la ka taa ko caman nɔfɛ bon i n'a fɔ adamaden yɛrɛ bɛ cogo min na yɛlɛma bɛ fɛn bɛɛ la bi to cogoya dɔw la ka cogoya dɔw jateminɛ ni bɔr'o la ni si tora ka kɔrɔbaya hakilisigi fana bɛ na a la nka a bɛɛ n'a tacogo don a bɛɛ n'a tacogo ɲuman fana don a bɛɛ n'a kɛcogo ɲuman don a kan ka kɛ cogo min na fana a bɛ t'o siraw fɛ donc anw kɔni daminɛ la an tun y'a kɛ k'a kɛ i n'a fɔ an bɛ kalankɛla wanɛw de dilan minnu ka olu ka kɛ baarakɛla wanɛw yɛrɛ ye o kɔnɔna la nimisiwasa caman b'an na parce que an ye jɔnjɔn caman de ta o la an ye jɔnjɔn caman ta yɔrɔ caman wa hali ɲɔgɔndan minnu bɛ kɛ ka mɔgɔw ta baara la n'i y'a jateminɛ ISPRIC tun b'a a sara tilancɛ bɛɛ ta wala ka tɛmɛ o la yɛrɛ mais an fɛn wɛrɛw tun b'a la dɔw tun tɛ se olu tun bɛ bɔ a la bon an tun tɛ ɲɛ wɛrɛ ɲini o ko la nka an y'a jateminɛ ni mɔgɔ min nana a yɛrɛ kalifa i la n dɛmɛ n ka kɛ fɛn ye n dɛmɛ n ka taa ɲɛ o la i tɛ se k'o fili parce que donc ɲaman tɛ adamaden bila min kɔnɔ o kama an y'a lajɛ i kɛra cogo o cogo sa an fana y'o k'an yɛrɛ ka dalu i kɛra cogo o cogo n'i kɔni bɛ yan doni saratu dafa an fana b'an se bɛɛ kɛ i ka kɛ fɛn ye mais a ka bɔ i yɛrɛ la donc o na hakilisigi bɛ na n'o ye dɔɔni o fana bɛ ka jaabi minnu d'a ma a b'an hakili sigi kosɛbɛ ekɔlidenw kɔni ani u somɔgɔw u fo u ka danaya la n'i y'a ye i bɛ sugandili kɛ sugandili bɛ da fɛn dɔw de kan nka ni n dalen don a la k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la danaya b'a la fɔlɔ i bɛ n'i ka sini dilan kalifa yɔrɔ min na o ye danaya ba ye donc mɔgɔw k'a dɔn ko o danaya an bɛ yan o de kɔrɔ an bɛ fɛn bɛɛ kɛ walasa ka to danaya in kɔrɔ k'a kɔrɔta. u ye taamakɛ ni maaw ye ka taa ɲɛdama kɛ u ka cakɛyɔrɔ o kɔnɔna na baaraw bɛ kɛ cogo minnu na bo minnu jɔn bɛ baara minnu kama olu bɛɛ lajɛlen yira maaw la mun ni siga t'a la fiyewu o y'a to u ka maa welelenw nin kɛnɛ kan olu k'a dɔn k'a fɔ ja maa hakili jolenw de b'u bolo n'olu ye karamɔgɔ jolenw ye professeurs ani spécialistes minnu b'u ka baaraw ɲɛdɔn kosɛbɛ n'olu de bɛna kalanbolo ɲuman k'o ta ka ɲɛsin maaw ma kalanso ɲumanw dilancogo ɲumanw kɔnɔna na yaasa u hakili bɛ se ka jo u ka baaraw la cogo min na.
Festival Vivre Ensemble n'o ye an ka maya kɛ ɲɔgɔn fɛ o festival in ale welewele dara dɛ a tako sabanan kɔni a bɛna waleya février kalo tile 8 ka taa bila tile 12 la Tombouctou fɛ yen jumadonya tɛmɛlen dunanjigiso la Grand Hôtel Bamako yan u ye nin kumakan u y'a dangɛnɛmaya a bɛna bila minɛn min kɔnɔ o de ye bɛn ani kelenɲɔgɔnya san 2019 kɛnɛ ka lafaamuyali kɛ ka ɲɛsin sigida kuluw ma n'o ye communautéw ye u bɛ se k'a dɔn cogo min na bɛn ani sigi ɲɔgɔn fɛ a nafa ye mun ye. Farafina bondakun kan an b'a jira la k'a fɔ ko wulikajɔw olu kɛra n'a bɛ manifestation olu kofɔ sɔgɔmada in na duguba fila kɔnɔ Zimbabwe Harare ani Bulawayo ale bɛ tilebiyan fan fɛ jamana kɔnɔna na n'o ye Zimbabwe ye ka u ka dusumakasaya k'u dangɛnɛmaya ka ɲɛsin taji o sɔngɔ yɛlɛni min n'o kɛra gouvernement u ka sariya ta dɔ kɔfɛ k'o bɛna kɛ sababu ye k'o bɛ gɛlɛya don sɔrɔbolo o taabolo la kosɛbɛ sigi kɔnɔna na Zimbabwe jamana kɔnɔ. Sudankaw fɛ yen olu ka wolomasiri taabaa minnu bɛ yen n'olu de bɛ taamakɛlaw olu do bɛrɛ la a jirala k'a fɔ k'u ye mugu kerun kɛ dɛ sisikurun kɔni u y'o keri kununko yaasa u bɛ se ka taamakɛlaw k'olu la jɛnsɛ Khartoum ani Darfour o kɔnɔna na o bɛ jamana woroduguyan fan fɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye nin sigida ninnu olu ka wulikajɔ kɛ ka taama kɛ k'u ka dusumakasaya k'o dangɛnɛmaya da dumunifɛnw olu sɔngɔ yɛlɛninko la. Ni ne bɛ dansigi bi laseliw la min labɛnna fasɛrijɛkulu maaw fɛ ka lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ sori gindo dɔgɔnɔkɛ faama k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala man ka jɔnya jɔn na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati kelen arajoso kelen ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma n'a b'a fɛ ka segin ka maraka faama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa cakɛbara bɔlɔlɔ kunnafoni di sira kan www.malizoom.net maraka faama ka journal Bambara ka kunnafoni tɔw a ka laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce aw k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma inshallah. Maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.